Cherif La TV kan mako assalamu alaikum adagana hobi jam kan kene kan bololo sanfɛ jam kan yi tali kɛ kan shianga réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp ona ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli ka wi gɛlɛya ani tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ sanfɛ o de hukum kɔnɔna na an wele bila an ka mabaro ma n'o ye Seydina Umar Traoré kɛrɛnkɛrɛnniyala Mado mamu lakodɔnnen ka dɔn ka fɔ o sigilen bɛ n'o de an bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ cogo min na ni kɛrɛnkɛrɛnniyala ni mamu donna fili kɔnɔ walima an ka bɔlɔ sanfɛla la ni mamu ye kɛwale jugu kɛ ka se ka ɲɛɲini kɛ depuis duguma walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ u ko kalama cogo min na ani kɛrɛnkɛrɛnniyala mamu fana don u b'a to an bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na an ka machimafɛnw kan o de hukumu kɔnɔna na an y'a wele bi kana kuma an ka babu mun kan o de ye cyber arme ani ni cyber guerre jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo jumɛn ni an ka sɔrɔ ta fanfɛla ye mun ni marifa ta ni fɛn wɛrɛ tɛ kelen ka dɔn ka fɔ an ka bibi na an ka machimafɛnw a y'an ka bonyanen don kosɛbɛ maa caman tɛ ko dɔn a kalama o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila ma bi a kana ɲɛfɔli k'an ye an ka bi babu la n'o cɛ an bɛ kuma da yɛrɛ ma a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye a yɛrɛ kan walasa an ka tɛmɛ ni an ka ko ye cogo min na Seydina. Assalamu alaikum. A diyara n ye yani n ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ Cherif La TV mɔgɔw bɛɛ fo sanfɛ mɔgɔw fo duguma mɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ lamɛnnikɛ jama bɛɛ fana fo ani lajɛlikɛ jama bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛɛ ye ni ɲankuma. Ne tɔgɔ Seydina Umar Traoré ne ye ingénieur en informatique mais n ka profil bɛnnen don aux intimes donc aux intimes tɛ dɔwɛrɛ ye fɛnɛ minnu bɛ recherche kɛ par exemple mɔgɔ caman bɛ yan Mali kɔnɔna na pôle dɔ b'an fɛ cybercriminalité donc mɔgɔ bɛ se k'i dogo profil kɔfɛ ka kow kɛ ka tiɲɛniw kɛ ou bien ka compte TikTok créer ou bien minnu bɛ photo dɔw bila ten donc ne ka baara fanba bɛnnen don enquête ma k'olu retracer k'olu retrouver. Na fɔ n bɔra k'a fɔ sisan cyber arme ale ni cyber guerre sisan mɔgɔ caman b'a mɛn ma u t'a kɔrɔ dɔn an ka bi babu bɛ bolo de kan jamana kɔnɔdenw bɛ se ka sɔrɔ a kan cogo min na ani an bɛ se ka ɲɛtaga ko sɔrɔ a la cogo min na nka sɔn'o cɛ cyber arme ale ni cyber guerre yɛrɛ fɛn jumɛn ye. Déjà cyber arme ani cyber guerre kɔnɔna na a cɛ ka ɲi yani an ka don détail kɔnɔ an ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogoya min na déjà guerre kɔnɔna bi na jamana fila ka guerre bi a tɛ n'a fɔ guerre traditionnelle k'a bɛ marifa ta a bɛ ɲɔgɔn bombarder a tɛmɛn'o kan bi donc fɛn fanba dugu développelenw bɛɛ bɛ guerre kɛ mais à travers les cyber donc cyber guerre tɛ dɔwɛrɛ ye dugu fila bɛ se ka bila ɲɔgɔn na mais o bɛ ordinateur utiliser ka tiɲɛni don ɲɔgɔn kun ka masiba don ɲɔgɔn kun donc a bɛ se exemple la juste un exemple dugu dɔ bɛ se ka to yan sisan an ka supposer ko France ni États-Unis bɛ ɲɔgɔn na États-Unis bɛ se ka to u ka territoire kan ka don France ka système informatique kɔnɔ k'u bloquer u bɛ se k'u ka énergie bloquer u bɛ se k'u ka banques bloquer ka masiba la don kun ka tiɲɛni la don kun. Ok, faamuyali sɔrɔ olu la walasa k'i b'o kuma sɔn ji la an y'a ye k'a fɔ tout récemment an ka banbagaci wale minnu bɛ yen nɔ olu y'a essayer ka a ɲɔgɔnna kɛwale dɔ kɛ n'o de ye an ka pankurujigiyɔrɔ la u y'a essayer ka n t'a dɔn u ye informatique u y'a kɛ cogo cogo sisan Bamakɔ environnement kelen bɛ ka a bɛɛ tracer k'a bila donc u bɛ se ka bombe bila yɔrɔ min na cogo min na ka tiɲɛni kɛ an y'a ye k'a fɔ olu tun waleyara ka essayer ka kɛwale nka an y'a ye k'a fɔ an ka finitigilakaw ye dansigi o ko la e yɛrɛ bolo est ce que Mali kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ n'o ye an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ a la cogo jumɛn. Bon an ka situation kɔnɔ concrètement tiɲɛ na Mali kɔnɔ nafaba bɛ yen bi vu que an yɛrɛ ka infrastructure problème bɛ yen o sécuriser tɛ i n'a fɔ norme kɔnɔna na par exemple ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tiɲɛni dɔ ladon Mali kɔnɔna na bi an ka infrastructure sécuriser tɛ a kama. En même temps, on n'est pas protégé sur l'offensive et sur la défensive. Si ça n'est pas jateminɛ kɛ bi Mali kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ cyber arme a nafaba bɛ an kan a b'an jɛ fɛnɛ ka da mun kan Mali ka infrastructure sur la défensive sur l'offensive on n'est pas armé c'est-à-dire an bɛ contexte min kɔnɔna na bi kɔnɔna na terroriste ninnu o bɛ ka tiɲɛni caman kɛ alors que ni cyber arme kun b'an bolo an bɛ se ka don o kun an bɛ se k'o localiser an bɛ se ka fɛn caman kɛ en même temps ni dugu wɛrɛw fila bɛ ɲɔgɔn na Mali ni dugu wɛrɛw fila bɛ ɲɔgɔn na i bɛ se ka olu ka système i bɛ se k'u ka système pénétrer k'a lajɛ mun bɛ ka mun kɛ mais Mali kɔnɔna na o tun t'an bolo bi i ni dugu dɔ bɛ se ka bila ɲɔgɔn na fɛnɛ i bɛ se k'a ka économie paralyser à travers les cyber armes mais o si t'an bolo bi an kɔni bɛ ka arme san alhamdulillah mais avec les cyber armes c'est encore mieux
non seulement a ko affaiblilen don parce que i tɛ se a tigi ka territoire la i bɛ to Mali yɛrɛ territoire kɔnɔna na i bɛ se ka attaquer à distance mais a tɛ dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko Mali don. mais e bɔra k'o yɔrɔ min fɔ ka attaquer à distance est-ce que a tɛ se ka kɛ problème wɛrɛ ye sigida mɔgɔw ma population mun sigilen don o e yɛrɛ bolo guerre bɛ se ka kɛ cogo jumɛn est-ce que a bɛ se ka yen mɔgɔw nafa kosɛbɛ. Bon à ce niveau c'est une guerre asymétrique ka da kun jumɛn kan n'a dɔnna kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ a la n'a dɔnna k'a fɔ sisan dugu min an ka kɛ Mali ni dugu wɛrɛ don mais n'a dɔnna réellement ko Mali de don Mali bɛ se ka problème sɔrɔ dɛ Mali bɛ se ka problème sɔrɔ a la. Mais il n'a fallu attaquer contre le Mali. N'a donné aucun si audit qui a retracé la cafomogon et erreur qui a remonté qu'à ses faux louma. Donc forcément, on veut qu'on le sorte. Mais il faut que le prévu gagne. Mais sauf qu'en général, a prévu de. Mais supposons maintenant, par exemple, il y a un boulot à nous, mais Nico Kibo tracé faux mon code de Fana Kibo au Jamanakan, voilà, c'est nous à Sega Baraka, Walma, Ebseka, It, la Morobseka, Barabeka, Cassé, ou Erabulu, Arm d'Obambulo, Malina, Condana, et bien Morabe, Mokomboula. Bon, mes structures dont à vous boulot. Mais parlant de l'État, je peux certifier un cyber, un arsenal condamné. Mais les structures dont qui vendent des cyberarmes, Mali condamné à Bouboulo, à Tchénino, c'est qu'à Bouyafene. Cyberarmes d'Obi, c'est qu'à Dougoukilen paralysé. Cyberarmes B, juste, ce sont des virus. Et c'est qu'à envoyer Baragero Kilindroma, Baragero infrastructure B, à paralysé. Donc, il a imaginé qu'aux armes Soukou B, Moko Dobulo, Dougou Dobulo, qu'à utiliser contre notre pays qui n'est pas prêt. Est-ce qu'il y a un quoi? Mais franchement, il veut que cyber, il veut que vérifier mon façon. Mais est-ce qu'il a été joué sans, a été santé, a été de santé quand parce que on me fait qu'à vérifier ce que tu m'as. Non, c'est des virus informatiques, c'est des logiciels, programme informatique de dos. Par exemple, on me fait qu'à cas d'autre c'est ça, juste un cas concret. Un Dougou Dobé, c'est ça un Dougou Rata, ou qu'à ban, ou qu'à douane, ou qu'à impôt. Non, c'est Dougou Flavé Morona. Dougou Flavé, un pays A et un pays B. Donc, pays A, on va faire tirer la CPI B. À te donner pays B, un territoire qu'on a. Après, tu aller avec un territoire qu'on a. Après, un virus envoyé sous forme d'email. Après, un email, ou après, un programme doit envoyer un barrage Mogadoma. Du moment que on donne qu'on a, machine fait barrage la paralysée. Donc il va gagner nous il va sortir. Non, faut pas donner quoi faire parce que ni moi me barala na boro kokoro domina. Faut pas essayer qu'à attaquer tieni fana kala sigi yera ma fana on sait jamais. Non, au dernier niveau là, vu que guerre est guerre et puis abagan mo comme il a envoyé ma en général il t'a donné mo comme do. Atigi se ka yɛrɛ kɛ client dɔ ye par exemple banque dɔ filɛ a b'a yɛrɛ kɛ client dɔ ye ou a bɛ fɛ ka renseignement dɔ ta a bɛ fɛn envoyer i bɛ don a kɔnɔ e dun t'a dɔn n'i donna kɔnɔna na i ka structure infra a ma sécuriser donc forcément a bɛ na ni tiɲɛni. Par exemple maintenant et moi pas peut-être supposons maintenant c'est que virus be sur e yɛrɛ bolo an b'o dɔn sisan maintenant an ka kɛ k'a b'e bolo sisan mais est ce que an ka état mɔgɔw fana b'a dɔn ko nin bɛ maliyɛn dɔw fana bolo mun bɛ nin baara dɔn walasa parce que an bɛ état dɔ de kɔnɔna na bi bi in na jamana mako b'o caman na bɛɛ bɛ marifa ni fɛnw de dɔn ka sɔrɔ masi ma fɛnw de n'i y'a lajɛ kɔkan jamana ninnu na plus généralement olu bɛɛ ka kɛlɛbolo bɛ bɛnnen bɛ technologie ni fɛnw de ma mais bi bi in na an ka yɔrɔ ma développer ka se au niveau ma mais sisan an y'a k'a fɔ mɔgɔw commencé ka caman dɔn an ka technologie ni fɛnw kɔnɔna na ni informatique système mais maintenant est ce que an ka sanfɛ mɔgɔw fana b'a dɔn ko duguma mɔgɔw ninnu fana bɛ yen nɔ k'u bɛ se nin kɛlɛbolo dɔw kan o fana bɛ se ka dɛmɛ d'u ma wa. Bon, à comment là, mais c'est qu'à donner forme, c'est qu'à détail bédi vu que secret défensif au cours là. Gars, sanfɛ mɔgɔw b'a kalama parce que ne yɛrɛ ser'u ma. Donc, sans faire que de tels outils, ça existe. Et puis, structure, mon pour la commercialiser. Donc, on va faire une structure pour la fournier. Pas forcément à nos boulot, mais structure qu'on a à boulot. Donc, de les mettre en contact avec ces gamins, n'a pas bien,
vu que an bɛ situation min na sisan ala barika la essence ko na b'a nɔgɔya mais i bɛ jateminɛ kɛ armée tun bɛ u mago bɛ wari caman na walasa ka logistique financier n'i y'a mɛn ko an ka citerne ninnu bɛ escorter kosɛbɛ c'est que armée bɛ ka wari ba de don a la or avec de tels outils guerre ye guerre de dɛ ni nin outil nasugu ninnu bɛ yen i bɛ se ka dugu wɛrɛ ciblé Mali ni dugu minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ i b'u ka infrastructure i b'a paralyser u bɛ wari sara wari bɛ sara a bɛ kɛ k'an ka fɛnw financer mais a tɛ kɛ i n'a fɔ jamana tɔgɔ la mais i ye duguba fɛn o fɛn ta équipe b'u bolo des cyberguerriers o b'u bolo o bɛ attaque ni fɛnw kɛ dugu caman bɛ yen o bɛ fonctionner ten cogoya la an ka duguba caman bɛ yen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ fonctionner ten cogoya la bɛɛ b'a dɔn o bɛ fonctionner cogoya min na dernièrement par exemple la Corée du Nord u bɛ États-Unis ka combien de milliards ta en dollars mais o m'a dogo fɛnɛ mais États-Unis b'a dɔn k'a fɔ réellement u y'a ta mais sauf que prévu tɛ yen mais o y'a ta o b'a kɛ u ka projet nucléaire financé donc nin ka in na guerre ye guerre n'an bɛ diɲɛlatigɛ min kɔnɔna na jamu wagati min kɔnɔna na i bɛ se ka mun kɛ k'i ka dugu dɛmɛ n'a ye i b'a kɛ i b'i ka dugu dɛmɛ n'a ye n'a bɛ guerre kɔnɔna na n m'a fɔ i ka taa baga dugu wɛrɛ ma mais i ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn kan fɔ tu peux le faire. mais ni mɔgɔ min fana sigilen bɛ Mali kɔnɔ o b'a dɔn ko degun bɛ maliyɛn denw kan déjà par exemple supposons maintenant an ye citerne ni kuma min fɔra se bɔra ka min fɔ an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la an ka réseau tun perturbelen don kosɛbɛ parce que hali ni an ka citerne b'a essayer ka don maliyɛnw b'a ta k'a filmer ka cari an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan a bɛ se ka kɛ an ka banbagaci wale min fana bɛ yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye olu bɛ information tiro kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ o réseau perturbera mais an ka maliyɛnw b'a dɔn ko olu n'a ka ɲɔgɔnna bɛ se k'a to a bɛ permettre jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana mais e yɛrɛ bolo système min fɔra sisan est-ce que a bɛ se ka lawaleya yɛrɛ Mali kɔnɔna na wa? si a bɛ se ka lawaleya wa a kan ka lawaleya parce que fɛn bɛɛ tɛ surtout bi an bɛna terrorisme ko in na tuguni i bɛ jateminɛ kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ dugumakɛlɛ ye o ni mo dugumakɛlɛ mun t'an tɛ arme tiɲɛni physique b'a ka kɛ donc bombe ni marifa ni fɛn ninnu mais n'i ye jateminɛ caman kɛ an ka kɛ n'a mɛn i bɛ bombe yɛrɛ ci dɔ la ou bien marifa ci dɔ la c'est que i b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na fɔlɔ n'a mɛn i bɛ taa mɔgɔ min i b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na or que par exemple terroriste ninnu u bɛ publication caman kɛ à travers leur publication i b'u ka vidéo ta i bɛ se k'a ye vidéo in a bɔra localité jumɛn na a bɔra appareil jumɛn a publié i bɛ se k'o bɛɛ dɔn wagati dɔ la an tun b'a miiri k'a fɔ u bɛ terroriste dɔ fɔ k'a bɛ Mauritanie dɔ b'a fɔ a bɛ dugu wɛrɛ dɔ b'a fɔ a bɛ dugu wɛrɛ mais sauf que n'u tun ye nin outil ninnu utiliser o bɛ se k'a dɔn a ma se ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka o b'a dɔn réellement technologie dɔ nkalon t'a la o nin bɛ yɔrɔ min na a adresse bɛɛ bɛ d'u ma a localisation bɛɛ précisé don i b'a dɔn nin tigi bɛ nin yɔrɔ in na munumunu t'a la. sisan o faamuyala e yɛrɛ bɔra k'o yɔrɔ fɔ sisan mais maliyɛnw fana b'o dɔn mais n'a fɔra sisan par exemple ka outil bɛ mɔgɔ min bolo i se k'i ka prix fɔ mais dɔw fana bɛ yen parce que a fɔra fana ko bolonkɔni denkɛnɛ tɛ bɛlɛ tan ka kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bin fɔ n'a bɛ yen nɔ sisan aw ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka bɛn a la sisan a bɛ se ka lawaleya cogo min na k'a dɔn k'a fɔ n'olu ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw de kan i bɛ se k'u tracer k'u localiser u bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i n'a fɔ kɔsanni na an y'a ye k'a fɔ Kita mara fanfɛla la an ka finitigilakaw ye dɔw localiser ka se k'olu minɛ ten tɔ mais nin na walasa i yɛrɛ bolo ni outil n'a bɛ yen nɔ sisan b'a sɔrɔ jamana lafiyara mais ni est ce que nin fana u bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ population sigilen b'a yɔrɔ kɛrɛfɛ n'i ko k'i b'o localiser a bɛ se ka kɛ i bɛ yen dugudenw bɛɛ lajɛlen ci walasa k'olu dɔrɔn localiser est ce que o système fana bɛ yen nɔ k'a da olu dɔrɔn kelen ma. si n b'a ka kuma min ye fɛn mun na o tɛ ka k'i bɛ kɔlɔlɔ lase dugudenw bɛɛ ma par exemple an ka kɛ publication minnu bɛ to ka kɛ u to ka vidéo minnu publier u yɛrɛ de b'a filmer o olu de b'a publier o donc an ka kɛ hali ni olu yɛrɛ t'a publier o b'a d'u ka mɔgɔ dɔ de kɔnɔ o b'a publier donc ni vidéo in publiera i y'a kɛ sur Facebook a kɛra sur Twitter i y'a bila Telegram kan vidéo kelen kɔni mana publier a publiera appareil mun na olu ye réseau min utiliser ni Mali yɛrɛ de don automatiquement a bɛ dɔn k'a fɔ i ye nin réseau de utiliser vidéo in dɔrɔn bɛ ta dɔrɔn i bɛ baara k'a kan a bɛ dɔn k'a fɔ vidéo in bɔra yɔrɔ min na donc o tigi kelen in i bɛ se ka t'o tigi yɛrɛ minɛ k'a sɔrɔ i ma taa duguden bɛɛ minɛ. sisan e tɛ investigation e yɛrɛ b'o membre dɔ la maintenant an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la o yɛrɛ kelen bɛ kiwale jugu belebele an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman ba yɛrɛ bɛ bɔ page kɔfɛ par exemple ka chef de famille dɔ la gosi walima ka bɔ ni secret dɔ ye secret min man ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na aw yɛrɛ mun sigilen don est ce que aw yɛrɛ kelen bɛ ka baara kɛ parce que hali bi a ko tɛ ka ban caman b'a fɔ ko an y'a ye k'a fɔ nin kɔni jɔra mais mun ye o kɛwale ninnu ye o dɛsɛlen bɛ ka ban déjà aw ka baara bɛnnen b'o la est ce que o bɛ se k'a to yɛrɛ parce que
déjà mɔgɔ bɛ kɛlɛ la kɛnɛma anw yɛrɛ dama fana bɛ kɛlɛ la bɔlɔlɔ sanfɛla kan e yɛrɛ bolo est ce que nin kɛrɛ in bɛ se ka ban n'o système parce que o de fana kan ka jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fana dɛmɛ walasa dan bɛ se ka sigi o la déjà bɔlɔlɔ sanfɛla o yɛrɛ y'a ye 3e guerre mondiale dɔ ye déjà o ni o ka jugu ni yɛrɛ hali mɔgɔ minnu bɛ banbagaci wale min bɛ burusi kɔnɔna ka mɔgɔ faga parce que an yɛrɛ dama tɛ ka bɛn an tɛ se k'olu kɛlɛ o donc aw de fana ko kan ka o système de sigi sen kan walasa ka bɔlɔlɔ sanfɛla in yɛrɛ nettoyer tout d'abord ka sɔrɔ ka se olu ma n'o kɛra a bɛ se ka kɛ aw bɛ dɛmɛ caman sɔrɔ a la est ce que aw yɛrɛ kelen bɛ k'o système dɔ sigi sen kan. O kuma in na tiɲɛ kuma na ni ko n bɛ kuma détail bɛɛ di n bɛ sɔn ka don dɔ gasi la nka n tɛ se ka kuma ni dɔw tɔgɔ ye mais n bɛ kuma ni n yɛrɛ tɔgɔ ye personnellement n bɛ kuma ni n yɛrɛ ye sisan i b'a jateminɛ pôle dɔ b'an fɛ yan déjà cybercriminalité n'est-ce pas commissaires bɛ yen gendarmerie bɛ yen mais outil tɛ ninnu si la mun bɛ se k'a to par exemple dɔw ye publication nasugu dɔw kɛ k'a bɛ se k'o localiser k'a bɛ se k'a fɔ prévu filɛ nin ye nin tigi yɛrɛ de don mais outil t'u bolo non seulement outil tɛ mais il faut que fana ni outil bilara ye il faut une formation spéciale pour ça donc mɔgɔ kan ka former de nin fila kama mais est ce que o bɛ an ka département ninnu si la o fana tɛ yen donc baara dun fɔla nafa ye tɔnɔ de n'a sɔrɔ a bɛ ne bolo sisan ne ko n bɛ se k'a di nin na ou bien n bɛ nin baara in kɛ nin na fɛn nasugu dɔw bɛ yen an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ sira dɔ kan bi i kan ka kɛ dogo de la olu dun ye autorité olu fɛnnin don a kama donc a kan ka bila olu ka disposition kan u bɛ former outil b'u bolo i b'a ta police l'accès la cybercriminalité o kelen tɛ se ka kɛ o outil kan ka bila gendarmerie la kan ka bila commissaire la fɛn bɛɛ kan o bɛɛ kan ka dɔn kɛ par exemple an ka kɛ i bɛ sigida dɔ la i ye commune 1 ta Korofina i ye commissaire la dɔ kan ka bila yen i bɛ taa commune 2 la dɔ kan ka bila yen donc bɛɛ ka secteur la bɛɛ bɛ baara kɛ n'a ye mais i tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelen a bɛ caya a tigi ma i bɛ jateminɛ kɛ hali sisan bi in na mɔgɔ caman bɛ hali Mali kɔ kan dɔw bɛ se ka kɛ hali Mali kɔnɔna na u bɛ pages créer u bɛ jamana dɔgɔya u bɛ fɛn caman kɛ mais a tɛ ka se ka identifier k'a fɔ mɔgɔ min don mais pourtant i b'a caman jateminɛ hali minnu bɛ kɔ kan u bɛ publication minnu kɛ mɔgɔ de bɛ jamana kɔnɔna na mun bɛ information d'u ma mais n'u sera k'u ka page contrôle ta k'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ de bɛ nin kɔfɛ k'a don u ka message fɛn kɔnɔna na i bɛ se ka olu mɔgɔ minɛ i b'u appréhender fana parce que prévu bɛɛ de bɛ yen mais o tɛ t'an ka mɔgɔ bolo. Tiens, comment on a dit? Mais si c'est en faisant ni promotion de kera supposons et si ça maintenant anya yi ka fo wala saka ni bela gendo normalement kalambolo do de kan asiki sin kan mali kon nan anya yi ka fo kalan chama be no licence ni fam no mais mom sigile me keren ni la technologie ni machima fam kan anna be no aka doko mali kono amogo chama ta don te pesra chama mita kalan ko kan ni ka soro kan na no mais est ce que kalambolo do manga sika kan wala sa mo ga sika don normalement fam kan ka jamana kono wala sa mo be sika denga do anga faman fana ma chukum na kala bolo ni kan era bolo est ce que o système est se ga dema do ulumo wala so kala bolo do ka se ga sigi mo ka se ga chama famille parce que chama fana be non ka donia ka do ka donia ka daw don de tama amma no mo ko fana ka ba kala ma no kera est ce que jamana era se ka tanya wala be différence an ga ta ga jatemne wala différence ba ni ko ko na mo ko ni on era ni ngonje parce que déjà olu ba kala bolo era de sigi se ka dam depuis dem senu fitini bu de technologie ni fo be fin outil fo ite no côté no mais on fait non na nga téléphone tan anda mi dro kala je vidéo ni vidéo langwen la jeni donc ban en TikTok sans fala la mais mo système ni ama ko tala mais ere bulu est-ce que do manga sigi mali kon na o ere kan normalement o fana kan o deme do ali war ko fana ta fan fala te qui n'a rien à voir ani virus ni tan fo mais ka kala ya di mo ma ka to sensibiliser ni système na. Pour répondre à cette question, mais mogo don vu que naka doni atete mais ngon mogo don munu forlin do ala ko sebe e ba ka formation fo aller rester la femme ana formation proposée gratuitement mais moi comment doit faire chaque fois na sera wa fo ni warranty ni beta finalement la proposition reke aina ma formine na gratuitement commissariat jolol be atiki passer ministre de la défense contre ma atiki passer yembe cybercriminalité flatter à passer la yembe donc pourtant autorité de kanga sa atiki magafoni de kombe jamana kono bi bon car ça il s'est informé na vie qu'a donné à bila et puis jana tege ka soro ni mi donné à soro manditi ani to awu mo mena en fait on va informer connaissance na su do botadi donc ni mo ko re ba o chela mo re malien donc ni kaimbe e ba don ni akila autorité kan o tege re gerewula
k'a bila dans des conditions à pour former hali n'a bannen don k'a nɛgɛ mais surtout o tigi de bɛ tila ka taa o kɛrɛfɛ mais o t'a ta au sérieux mais a tɛ se ka faamu fɛnɛ n tɛ jigin a tigi fala kɔni na mais a tɛ se ka faamu. E yɛrɛ ye faamuyali jumɛn sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ est ce que réellement o dalen tun bɛ u ka dɔnniya la walima mun nana n'o ye réellement n'o ma ta ba la parce que déjà que fɛn min don nafa b'a la. bon i tɛ se k'a fɔ danaya sira kɔni fɛ ou bien k'a fɔ k'a tigi ta ka fɛn dɔn mɔgɔ min ye prévu yir'i la mɔgɔ min ye baara dɔw k'i ye i tɛ se k'a fɔ k'o tigi kɔni t'a dɔn et puis fɛn minnu dɔ kan ka fɛn mɔgɔ min tilara ka i bɔ a kalama yanni ko ka kɛ i tɛ se k'a fɔ k'o t'a dɔn donc kun min yɛrɛ don olu de fila b'o dɔn ne tɛ se ka kuma o tigi n'u cɛla kɔni na mais ne kɔni bɔra kalama donc. I bɔra ka virus nafa ni fɛn ninnu bɛɛ kɔ e yɛrɛ bolo nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ se ka gɛlɛya jumɛn lase an ma nafa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ se ka don n'a nata la a bɛ se ka gɛlɛya est ce que a bɛ se ka gɛlɛya fana dɔ lase an ma mun bɛ se ka kɛ degunba ye don n'a nataw la. tiɲɛ kuma na i b'a dɔn i bɛ kuma nasugu dɔ fɔ mɔgɔ b'i filɛ fatɔ ye bi Mali kɔnɔna na carburant problème o tɛmɛna alhamdulillah ala ka nin ka banni mais a ye degun lase caman lase an ma dɛ tiɲɛ tɛ mais i bɛ jateminɛ k'i b'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na i bɛ baarakɛdaw ta an ka entreprises ta i bɛ administration yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ système sécuriselen tɛ tiɲɛniba bɛ se ka don sira fɛ mais n'i b'a ka kuma fila fɔ mɔgɔ ɲɛna a ka système a sécuriselen tɛ a ka kan fɔlɔ fɛn fɔlɔ mun na a bɛ se ka lakana cogo di vu k'a yɛrɛ ɲɛ b'a la nin bɛ se ka tiɲɛni na sugu mun don an kun ni jamana an ka kɛ ne ye jamanaden ne tɛmɛtɔ don ne k'a ye an ka finitigilakaw dɔ ka yɔrɔ don ne y'a ye wo dɔw bɛ yen dugu dɔw bɛ ka kɔgɔ dɔw wo bɔ kɔgɔ la ne tɛmɛtɔ ne y'a ye ne k'a fɔ n ka sira tɛ hali ne bɔra Mali kɔ kan ne hakili la dɛ i ka dugu tɛ don a bɛ na ni tiɲɛni ye i b'a fɔ a y'u taa se u ma karisa nin ma ka nin kɛ au moins u ka protection ta u ka se ka a lakana mais ni a y'a to yen ko nin nafa t'anw kan bi nin bɛ kɛ jamanabaw de la or que an ka système bɛɛ dépend de informatique la bi entreprise bɛɛ dépend de informatique la bi donc i k'a jateminɛ ko an ni duguden dɔw yɛrɛ ka ni virus nasugu ta dɔw bɛ se ka kɛ wari ɲini sira ye i bɛ entreprise dɔw ka système bloqué système couture bɛɛ bloqué yɔrɔnin kelen i ye virus kelen dɔrɔn envoyé i bɛ se k'a fɔ n'i ma miliyɔn 50 sara n t'a labila i dun ɲɛ t'a tigi la dɛ i ka baarakɛyɔrɔ machine bɛɛ jɔra fichier bɛɛ jɔra i bɛ obligé i bɛ wari sara de o bɛ jigin i ka fɛn kɔ donc i b'a imaginer n'o kɛra an ka administration la dun an ka entreprise ba minnu bɛ yen n'a kɛr'u la dun an ka banque minnu bɛ yen n'a kɛr'u la dun mais i dun bɛ k'a yira fɛnɛ k'a fɔ o sécuriselen tɛ i tilara k'a yira ka prévu yira o sécuriselen tɛ ni nin virus nana don o don a bɛ taa n'a ye mais ne hakili la n'o kana sugu ni fɛnw bɛ yen a b'o fara sécuriser donc jamana kɔnɔna na menace ba bɛ yen bi k'a fɔ an ka structure n'o sécuriselen tɛ o kan ka o sécuriser fɔlɔ. Ok, faamuyali sɔrɔ o fana na mais an y'a ye k'a fɔ Seyidina i n'a fɔ e bɔra k'a fɔ sisan ko page dɔw bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min bɛ kɛwale jugu min kɛ aw sigilen bɛ walasa k'o tigi la démontrer cogo jumɛn k'a tigi yira mɔgɔw la mɔgɔ min b'o baara jugu in na sisan an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la OpenAI o tɛmɛna n b'a dɔn déjà i bɔra histoire kalama mais sisan o bɔlen bɛ ni système wɛrɛ ye n'o de ye ka se ka lien ci mɔgɔw ma ka essayer ka to ka par exemple sisan ni lien bɛ ne kun sisan ne bɛ se ka envoyer ka ne bɛ n ka pourcentage sɔrɔ de fait que u b'a yira la don o don wari bɛ jigin i ka compte la o b'i ta n'o de fɔlɔ kɔfɛ u bɛ tila ka wari alors que kɔfɛ u bɛ tila ka wari souterrer ka bɔ de quoi a bɛ comme i n'a fɔ banque jar dɔ de don donc e b'i to la ne ye dɔɔni sɔrɔ o yɛrɛ fana b'i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ fana e b'a fana envoyer o tigi ma k'e gagnera wari caman na miliyɔn caman est ce que o page min bɛ yen nɔ sisan aw fana est ce que aw tɛ se ka wuli ka o fana kɛlɛ ɲɔni a ka se yɔrɔ dɔ parce que déjà mɔgɔ camanba de y'a ka wari perdre nin ko in na. nin cas ninnu na si a bɛ se ka kɛ mais sauf que nin baara in na an ka baara in kɔnɔna na i tɛ wuli n'i yɛrɛ k'i bɛ ko dɔ kɛ i nɔ bɛ se ka minɛ nin baara in kɔnɔna na i tɛ wuli n'i yɛrɛ k'i bɛ ko nasugu dɔ kɛ i nɔ bɛ se ka minɛ la donc décision bɛ se ka bɔ ɲɛfɔ sanfɛmɔgɔ de la surtout cybercriminalité niveau la nin cas in bɛ yen i bɛ se ka intervenir nin na autorisation filɛ nin ye i ka périmètre i dan ye nin ye kana bɔ nin kɔnɔna na mais ni ne donna sisan an ka kɛ dɔ ka page bɛ an dun bɛ ka jamana de nɛni kosɛbɛ ne ka donni yɛrɛ faama yɛrɛ bɛ tila ka ne minɛ parce que permission tɛ n bolo o tigi bɛ se ka plainte don ne yɛrɛ kama a bɛ taa n ta tugu fɛnɛ permission tɛ n bolo wa faama b'a accepter fɛnɛ sariya de donc ne ma kan ka don fɛn dɔ kɔnɔ fɛn mun yamaruya ma di ma
sinon a caman bɛ yen page ninnu caman bɛ yen i bɛ se ka don kɔnɔ i bɛ se ka page bloquer i bɛ se ka don kɔnɔ k'a dɔn nin de bɛ nin page in kɔfɛ réellement a dɔnniya bɛ yen outils b'i bolo a dɔnniya bɛ yen i bɛ barika da la ye mais i tɛ se ka fɛn dɔ kɛ n'i yɛrɛ ye tant que autorisation ma d'i ma n'i y'a kɛ n'i yɛrɛ i bɛ ɲangi. O fana tiɲɛ mais anw yɛrɛ fana filɛ anw fana yɛrɛ dɛmɛ man di parce que mun fana parce que dɔ fana y'a lien de ci ne ma o ye ne dɔnbaga dɔ ye a tigi fana bɛ informatique ni fɛn caman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Soni de fana don dɛ a y'a lien ta k'a transférer ma ne bolo parce que déjà ale mɔgɔ mun fana don ale kan ka don olu fana arnaquer mais pourquoi a b'a envoyer ne fana ma déjà e b'a dɔn fɛn mun b'a la e man k'a ta ka di ne ma ni ne kun cliquera kan dɔrɔn déjà ne fana bɛ don olu ka arnaque système de kɔnɔna na donc hali n'o système ne yɛrɛ bolo Mali yɛrɛ walasa Mali yɛrɛ ka se ka dɛmɛ a ma nɔgɔ quant à moi mais e yɛrɛ bolo est-ce que production aw tɛ se ka fɛn dɔ sigi sen kan walasa ka to ka sensibilisation kɛ yɔrɔ ninnu na an yɛrɛ ta ka fisa mun bɛ togodala mɔgɔw minnu bɛ yen nɔ olu tɛ foyi dɔn. Bon, sensibilisation peut-être oui c'est possible mais mɔgɔw dusu tɛ kelen i bɛ se ka dɔw bɛ yen a bɛ na a bɛ mɔgɔw sensibiliser fɛn caman na o b'a filɛ fatɔ o b'a filɛ mɔgɔlankolon ye ale dusu bɛ se ka ko mais i bɛ mɔgɔ caman dɔn bi Mali ka kalan o ma dɔn dɛ donc mɔgɔw dusu tɛ se ka fɛn na sugu dɔw ko donc hali n'i bɛ ka fɔ mɔgɔ ɲɛna karisa i bɛ nin sira in kɛ kana nin kɛ a b'a fɔ e yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ tun bɛ nin dɔn i tun bɛ se nin niveau in ma wa ou bien nin to yen ka nin kɛ bɛɛ b'i yɛrɛ fo a t'a miiri yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛni b'a la fɔlɔ mais ni tiɲɛni donna kun wagati min na a tigi bɛ se ka se ma là ça sera trop tard donc est-ce que o bɛ dépend yɛrɛ ka culture la et plus en plus on manque de culture d'informatique dɔnniya culture foyi t'an na tiɲɛ kuma na. Ok, an ka jamukan commencera ka se a kuncɛyɔrɔ ma kuma dafa kuma min b'i bolo ani ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma. Kumakan laban min kɔni bɛ surtout informatique sira fɛ sur la sécurité mɔgɔ k'i janto yɛrɛ la kosɛbɛ an bɛ machine mafɛn ninnu utiliser a b'an bilasira a bɛ an ka activité booster mais an k'an janto fɛnɛ k'a fɔ an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ perdu par négligence et système informatique c'est qu'il y a utilisé togo o togo il faut un minimum de sécurité tant que sécurité tɛ don dɔ la i bɛ se ka données bɛɛ perdu ni dun y'a perdu a kɔlɔlɔ ka bon a kɛra particule a kɛra jamana ye a kɔlɔlɔ ka bon donc an k'an janto la kosɛbɛ an ka sécurité matarafa. Ok, Seydina an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali caman sɔrɔ i ka nin walibalali la comme an ka temps permettait sinon ni n'a ɲɔgɔnna camanba de kan ka kɛ an ka société in kɔnɔna na walasa mɔgɔ caman ka se ka faamuyali dɔn cogo min na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin na. Foli diyara n ye. Nin tun ye Seydina Umar Tarawele an bolokɔrɔ an kɛlen bɛ ka wele babu mun kan o de ye an ka cyber arme ale ni cyber guerre a bɛ se ka kɛ nafa jumɛn na ma n'o ye sɔrɔ ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ni ka yiriwa don an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye virus mun fana bɛ yen nɔ a bɛ se ka an ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ cogo min na kɛlɛ la k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya belebele kɔnɔna na o b'a lajɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna ta walasa a bɛ se ka dɛmɛ don a ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o de ɲuman ta fanfɛla ani bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ système technologie a y'an ka bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman n'o faamuyali sɔrɔ a la a ka ca ala fɛ an bɛ san sɔrɔ cogo min na ka tɛmɛ maa caman k'a dɔn k'a fɔ informatique mɔgɔ caman b'a mɛn u t'a dɔn nin n'a système na ɲɔgɔnna an ka gɛrɛ ni maaba ninnu caman na walasa u bɛ se k'an dɛmɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na nin kun an ka babu bɛ bila nin yɔrɔ la ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ Aseyidɔ Sherif Usman Madan Ayidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka se ni jamukan yɛrɛ kanubagabaw ma n'o ye Dabiya lamini bɛɛ lajɛlen Sisoko la famille ani Sadio Sisoko olu n'a ɲɔgɔnna caman ani ka Gatuzo yɛrɛ fo nin yɔrɔ la k'a waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ Sirifila kanubaga belebele b'a don an b'a fo k'a kan bɛ waati wɛrɛ e tɛ sa karisa diɲɛ kɔnɔ ne mun kɛ ma foyi dun karisa o tɛ donc ni saya nana o y'a sɔrɔ i donna i ba ka so kɔnɔ a da fɛ k'an dogo an su mɔgɔ bɛ yan a ma mɔgɔ tɛ yen dɛ a ye ta kɛnɛ ma